Balimaw ani ɲɔkuma ayiwa ko an ka karamɔgɔ no Usman Siri Maran Aidara ye a bɔra a ye kuma dɔ fɔ ne bɛ fɛ malien bɛɛ ka Aidara kumakan lamɛn an ka mun fɔ an b'o fɔ malien bɛɛ ka lamɛn ko Burkina karamɔgɔ kɛmu minɛna Burkina tellement ka jara Aidara ye Aidara bɔra ka kuma fɔ an ka janga Aidara kumakan lamɛn Voilà, ko Mali fama ko ɲaɛlɛ ko capitaine Ibrahim Traoré ko ye Burkina karamɔgɔ cɛ dɔ minɛ ko ale b'a a ɲini Asimi fɛ ko Asimi fana ka Mali karamɔgɔw minɛ quoi ko Mali ko Asimi ka ɲaɛlɛ quoi ko Asimi bɛ sinɔgɔ la ko Asimi ka ɲaɛlɛ Aidara de filɛ ka nin kuma fɔ voilà Burkina karamɔgɔ cɛ dɔ bɛ yen o de minɛna capitaine Ibe taara k'o minɛ bɛɛ b'a dɔn capitaine Ibe binna o cɛ kan donc an karamɔgɔ Aidara de filɛ ka bɔ a nisɔndiyalenba e karamɔgɔ ɲɔgɔn de minɛna ese Aidara de wulila ka malien bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko silamɛ bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an bɛ taa ɲɔgɔn ye kɛ ko ka dugawu don jamana ye Burkina karamɔgɔ cɛ in de filɛ nin ni minɛna dɔrɔn ni ye wahabiya de quoi ni cɛ in ye wahabiya de donc an y'a ye Aidara bɔra nisɔndiyalenba ko manamana ko tɛ kɛ Burkina k'a tɛ kɛ Lajinɛ k'a bɛ kɛ Mali de la Mali karamɔgɔ joli Asimi ye Mali karamɔgɔ min don kaso la capitaine mo ɲɔgɔn karamɔgɔ don Burkina e bɛ fɛ a ka Mali donc e bɛ fɛ a ka wahabiya bɛɛ de minɛ parce que i ka kuma in basé don wahabiyaw de kan an ka tiɲɛ fɔ e de ye Mali silamɛw ka ɲɛmɔgɔba ye Aidara bi n tɛna i dɔgɔya quoi n tɛ kuma jugu f'i ma parce que ko ka di n ye quoi Aidara i b'a dɔn k'i ko ka di ne ye walayi ne bɛ d'i ma Aidara kɔrɔ mais tiɲɛ na Aidara yɛrɛ de ko ka di ne ye quoi n tɛ n dogo i la walayi et puis ne b'a la deli Ala kana foyi k'i la fana Ala k'i mɛn an kɔrɔ quoi n tɛ kojugu foyi ɲini ko n b'a ɲɛsin i ma cɛkɔrɔba i si avancera ko dɔ bɛ kana kɛ e de bɔra ko Mali silamɛ bɛɛ ka i fara ɲɔgɔn kan ko ka taga ɲɔgɔn bɛn ko le 20 ko nin kalo tile 20 ko Mali silamɛ bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a bɛna kuranɛ fɛngɛ ko ka dugawu don Mali ye n'est-ce pas ɔ e bɛ tila tuguni ka fɔ président an ka président ɲɛna ko ka silamɛw minɛ ko parce que ko Mali silamɛ bɛ ka kuma mun fɔ n'u tɛ ka minɛ e k'o kuma fɔ silamɛ kelen jumɛn y'a fɔ silamɛ kelen jumɛn bɛ ka fɔ et puis ko tuguni ko silamɛya ma dabɔ mɔgɔ faga kama Mali wajurukɛla jumɛn de bɛ ka fɔ ko ka mɔgɔw faga Aidara e k'o tigi tɔgɔ fɔ sa o tigi tɔgɔ fɔ non an bɛ b'o tigi contre la ne yɛrɛ bɛ b'o tigi contre la ni Aidara kelen in de bɔra ko minnu bɛ ka fagali kɛ k'u ka complice bɛ Bamakɔ kɔnɔ Mai Ouattara ko misiri mun bɛ ko ni marifa b'a kɔnɔ k'i ka misiri tɔgɔ fɔ i ma se k'o tɔgɔ fɔ ni hadamaden si jɛra kana sɔn ka ko dɔ fɔ mun tɛ tiɲɛ ye quoi c'est pas bon hɛn ma ɲi dɛ hɛn ma ɲi arankini ma ɲi ni arankini donna mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a b'i bila kɛbalikɛ la quoi Aidara ye mun fɔ Mali faama ma ni kuranɛ cɛ Mali karamɔgɔ tɛ yen mun y'a f'u ma Diko ma f'u ma Mai Ouattara ma f'u ma Mali wahabiya kelen tɛ Mali kɔnɔ Aidara y'i da sago min fɔ Mali faama ma ko mɔgɔ dila ka faama
E ko ni fama ma kube sunguru tegela kube étage de la ka du sunguru ma. Est-ce que Imam Diko de la ko foi? Est-ce que Mai Ouattara ya foi? Est-ce que Koita ya foi? Est-ce que Bouyeba ni ya foi? E be ka munu na gushi Bamako kono. Kuma mbe ka bo e reda. Ni ya ke bu e kuma mu fo Assimi Goïta ma ko y a pas d'autorité. Ni bora Aïdara da Burkina Dongodo capitaine bi bla kata forona. Nama ke ga fuma tunya mogodi. Capitaine bi mene ki bla ka entraînement ke ki libu. Dalu dai dambe febe bi aba be boyda. Aïdara surasi te mogo ku ge nyogoni. Kana surasi shuga bla isura me nyogona. Surasi te adama denje nyogoni. Billahi. Ni gerla surasi la ni mala kashabila kashi. Surasi te kola ban surasi janfanti. Politiciens daji gafsani surasi doyi. Billahi talahi. Yaramba foko politicien mainde. Billahi. Ame politicien wa kolonya fo. Ou yere sona ku point. Surasi de main eba foko. Ne ko ga main dora bi kele. Abi don kasola. Politicien to ke quoi. Ou ko so politicien kafsani surasi. Voilà la vérité. E Aïdara Kanubaga bade me Burkina Faso. Ni Burkina mogo bade. Ni nga mine Aïdara ma boka ni soutenir e sulamedi. Ni ma mine ko parce que ka koko ka ni me ka tero kele. Ni nunu ka suna mogo nunye million keme duru ke nyoko ka di Burkina gouvernement ma ko ka tero kele. Ni kle ama foko ka marfata ko ka Burkina kele. Ni kle ama kuma fo kuma mun kali tero kulula. Capitaine Ibe Kode, kale be Koranet tabolo yelema. Ni ne bora ko manganga ke. Amene na ala kele de la. Ama mine kaye, ni ma mine Capitaine Ibe mani mine, kaye Burkina Janfa. Ama ni mine, kaye jamana na flota. Aya mine parce que Capitaine Ibe décision d'état. Ko fale de ka wajulu kala ka wajulu semenda duma ni ne ko teke. Amene kun fana bade fleta. Burkina Faso ka bonya bika Aïdara ibora ki dadonna ikumanga ninke quoi. Ça a été une très grosse faute de ta part. Aïdara ega vidéo chamambe e mu fo autorité mai la ilaha illallah. O chete mali kono mu biseka fuma ni afo ebeta kasola. O ma ebo ebeta ki play ko ata mo wera umne. E ere ka mu fo fama o ma ko juguni ko ka fama bonya. E fama jume bonya mali kono. E sigilen to ko Ibeka fisiri walidi fo ba ko fisiri walidi do nge o be fo ka Ibeka to fangala ta Burkina ka ta wajulu ke ka ta Burkina ka ta wajulu ke ka ta fo ko Ibe fisiri walidi billahi tallahi no mi genga numa ni capitaine mai genga bo Burkina ka fuma tunya modi donc anga sabali anga na nyon juguya e bi ni ma mo ba e quoi ni ma ira ka fo e re de ni re de Aïdara neta do wa be we koko Aïdara la dans la vie. Aya ga wajulu damene ali chrétien ni be kun kadi chrétien en fitinama wallahi be bon misir la wajulu kala ba fo ko boli mai boli kala boli sona re tematola be wajulu kala fo. C'est-à-dire Aïdara de ngolo bo fo bi. Ay mogo ni kwali mu comité digi mun na no to sulama ay be funti ni nyongoro. Folo ikumba fo ko soma ya haram nyali do abeta soma yere ba me utake ko jugi ba Aïdara nunde nana ko lu kokoroma do u sulama nyongo wera u contrôle tasuma fe bebe mali kono bi be tabulu ni ngi wonja be Aïdara bi ni nkuro na che folo be mbali anu kumbe chedu ojulu kala kumbe nyongo fenga be ko que c'est des petites choses ça passe mais ka kere de pa Aïdara kungulo bora Aïdara adam ni clashi de folo ko taw me ga munge ko te surame ay adam na noyi ka shi je hali bi abe burujali la yi shi be jera ibe ka burujali ke idon be bora idon bo mo shi bora na te ni ga she u kumbere la o bera ebe clashi de la inyo chakoro ba et puis ibe ka kuma mun fana fo ko way ko ala ma fo roshi ebe ki adresse John la ko way ko ala ma fo roshi ko ka mo faka oyebe ko fuma fo John de ko ka ala ko ka mo faka wajulu kala mi afo ngo Guinée ndido ese mali wajulu kala be mu ga man fo ni wajulu kala mi afo mali kono to mine ubebe fa Assimi kata bi mo kan dia Assimi mali wa bi Atlantique be don kasola ngo jari
Tu es content? Aïdara Soulame a baraté ni de. Ne te nega vidéo corrigé, ne te nega fouille qui a passé. Aïdara ko kadine ko djungu walay. Ne bi de la kama boni djuguya nkono ishi korobara. Ni te domina ato moko ka fa Aïdara kuyendi. Mais jogo ibe ka jogo kuram ira yere la san. Abe fonna mako la bangu djuguya ala kana ila manta ketan djugala. Aïdara ala ka shi chaman dima. Ila banga ke ika limania ika yafa. Mais ete yafa. Ite awa Aïdara sigiko ta beka Soulamo de la gouchi. A sigiko ta ala tara hal ni Aïdara bla ala kerefa abe Soulamo koromateke. Ça c'est pas bon. Burkina boka bonya bi kande. Itali da do Burkina problème na kataka ni tien fana minali. Ko minana ko capitaine e cheri. Ene alache. Capitaine e kuma mun fo be korane kono. Depuis quand Sorasi mumbe ata ala te se korane kalanchugo la o de be na fo kale be na wajulu kala la. Wajulu ke chugo yurula. Aïdara ga di manya. Amajani. Na Aïdara ni be se ko ali ga boga ya fadili. Il faut pas de guerre. Ya ira di Wahabia ne bolongo Mali Wahabia o drone ko go e Aïdara jaja hali Wahabia munu be Burkina jaw commandé e Aïdara e ni henda en ko che Burkina bo yi bonya ko est-ce que ni Mali bora se dugu be mu be e Aïdara kanu ga teme Burkina bo kan Itali sendo olu fana ka kola ko lu ka président pousser olu ka dina nyamo contrôle olu ka Wahabia o contrôle. Ah, quand ne vidéo blanc. Allah k'a k'i ɲuman d'an ma.